Politigitɔnw ni société civile olu fana ka kulu ye tɔnsigi kɛ tɔnsigi min b'a jira k'a fɔ hali bi k'u bɛ wulikajɔ la yaasa Mali sariya sunba kura a kɔnɔpogow u ka se ka olu dɔn ka u faamu baaraw ka kan ka kɛ cogo min na ka tɛmɛ o sira fɛ nin ye a tɔnsigi naaninan de ye a kɛra i k'a dɔn CICB la a kɛnɛ yɛrɛ a labɛnna Mali kurako o minisiriso de fɛ a kun ye yaasa u ka se ka faamuyali jɔnjɔn sɔrɔ Mali sariya sunba a kɔnɔkow la ani min ye k'a dɔn k'a fɔ a lakodɔnni baaraw ye o bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ i n'a fɔ a laɲini de cogo min na nin baaraw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen n'u donna san 2023 o mai kalo tile 10 ani tile 5 nka Musa Kɔnɛ kun bɛ a kɛnɛ kan ale fana bɛna o ko tɔ walawala an ye. Kabini minisiri ɲɛmɔgɔ ye sira di sariya sunba bolodalen ɲɛfɔli baaraw ma ni kunnafonidilaw ye o baara kelen bɛ sen na nin ye politigitɔnw ni dugudentɔnw bolofara mɔgɔw ye minnu nana sariya sunba bolodalen kɔnɔko dɔn ɲɔgɔn fɛ ni jamana minisiri saba ye nabaga dɔw ka diyaɲɛyɔrɔw ni u jɔrɔna yɔrɔ dɔw ɲɛfɔli kɛlen kɔ sariya sunba kura in kɔnɔko kan bɛɛ bɔra ni faamuya dɔ ye a baara kɔnɔna na. Vraiment ne ye faamuyali caman sɔrɔ a kɔnɔna la parce que denmisɛnninw yɛrɛ y'a kɔnɔna la a mariage bɛ cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ jamana ka yɛrɛma hɔrɔn b'a kɔnɔna la ne bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen ma donc u ka projet in u ka a faamuya Mali ka nafa de don. Bi an tun bɛ nin de nɔfɛ o gouvernement yɛrɛ olu minnu ye ministres yɛrɛ u ka wuli ka maliyɛnw sɛgɛrɛ k'u kunnafoni k'u ladɔnniya pour que u se k'a faamu n'u y'a faamu u bɛ sɔn. Laɲini tun ye min ye sigi sen fɛ ka sariya sunba bolodalen kɔnɔkanw ɲɛfɔ politigitɔnw ni dugudentɔnw bolofara mɔgɔw ye kɔrɔfɔw cogoya kama ɲɛfɔbaga jolenw ni lamɛnnikɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ a baara kɔlɔsibaga minisiriw ye laɲiniw dɔn ka bɔ nabagaw fan fɛ. Yɔrɔ dɔw bɛ yen i m'a faamu a bɛ da kɔrɔ kan k'a fɔ ko a ɲɛ ma f'i ye ka ɲɛ donc o ɲɛfɔliw de kɛra bi n b'a miiri laban na an bɛnna ko kan k'a fɔ ko jɔrɔna caman tun bɛ an na Mali ko kan a caman jaabi bɛ sɔrɔ nin projet in kɔnɔ mais ani baara de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ sariya ninnu adamadenw de b'a labaara maliden kura de b'a labaara pour que Mali kura in ka se ka jɔ an ka se ka yanga sanfɛ an ka yɛrɛya ka se ka dafa nin n'a de bɛ ɲɔgɔn na n b'a miiri an ye nafa caman sɔrɔ nin masala nin na. Jamana kurayali minisiri y'a yira ko se bɛna kɛ fan wɛrɛw fɛ ni faamuya dili ye jamanadenw ma sariya sunba bolodalen kan janni a kun kan kalata dɔn cɛ n'o ye référendum ye.